Mali kono ani Mali koka fɛnfɛn sɔgɔlen no Yandi TV la aw ni ɲantuma aw bisimila an ka bamanankan kunnafoni sentelima nun kɔnɔna la. An ka furancɛla fanga ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta ale ye AES finitigilakaw faralen ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen olu ka commandant kura no o ye Général de brigade Makan Alassane Diarra a y'o bisimila alamisa in na juin kalo tile 4 san 2026 kumaɲɔgɔnya sira fɛ. Kumaw tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ AES ka finitigilakaw ka ni ɲɛma kura y'a yira k'a fɔ ko a ye a ka cɛsiri ni a ka wulikajɔ k'o lakuraya ka se ka baaraw kɛ baara minnu kalifara a la ani ka fanga di AES ka baarakɛtaw ma walasa u bɛ se ka lakanako gɛlɛyaw kunbɛn cogo min na o kɔ a ko bilasiralikanw olu ni ladilikan caman dira minnu bɛna kɛ sababu ye ka se ka baaraw fanga bonya jatigɛwalekɛbaw kɛlɛli kama ani ka se ka lakanako sabati AES jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. Mali gouvernement ye nafolo dɔ labila maaw ye minnu bɛna se ka kunnafoni jɔnjɔn ale ni kunnafoni jɛlen di n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka tigɛ kɛ jatigɛwalekɛba dɔw la ani ka dankari kɛ u la o wari ninnu b'a daminɛ sefa wari $500,000 fo ka taa se sefa wari miliyari 2 ma o maa kofɔlen ninnu ye Yada Gali ka taa fara o kan Amadou Hassan Sangare ni bɛɛ b'a dɔn Amadou Kufala, Sedan Ag Hita, Bilal Ag Ashirif, Abdoulaye Mamoudou Bekay Diallo, Alkabas Ag Intala ale ni Abdirahman Albatna Al Jazairi. Kungo 39 olu bɔra ka lakana ko kɛrɛnkɛrɛnnenya ko ɲɛsin an ka opération dugukoloko ma ni kungo nunu tali balilen do jamana kɔnɔden gansanw na ni o ye population civile ye ko sabula kungo nunu jatilen do k'a fɔ ko jatigɛwalekɛbaw bɛ tɛga olu ta k'o kɛ u dakayɔrɔ ye o de kama a ɲinina an ka jamana kɔnɔdenw fɛ ni mɔgɔ ma tɛ don opération dugukoloko kɔnɔna la i kana se o yɔrɔ in na ko yani ko n'o tɛ ko n'u tigɛ sera ka da mɔgɔ ma ka o yɔrɔ in na k'i bɛ se ka jate ka kɛ jugu dɔ ye. Maa minnu bɛ ni olu bɛ fɛ ka se ni kungo kɔnɔna na fo y'a sɔrɔ i ye yamaruya sɛbɛn sɔrɔ ka bɔ an ka finitigilaka ɲɛmɔgɔ yɔrɔ ka fara o kan an ka lakana tigilamɔgɔ minnu bɛ yen nɔ douane maaw ale ni an ka ji ni kungo lakanabaw n'o ye eaux et forêts maaw ye olu sen bɛ se ka ye ni kungo kɔfɔlen ninnu kɔnɔna la fo n'a y'a sɔrɔ yamaruya bɔra an ka chef d'état major yɔrɔ la o kungo kɔfɔlen ninnu na Faya kungo bɛ a la Sunsan, Kekoro, Joforongo, Kulala, Kenekun, Ɲamina, Dugukuloma, Bukarila, Farakɔ, Kangaba ale ni a ɲɔgɔnna caman wɛrɛw. Cakɛda min ɲɛsilen do ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli ma ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la n'o o ye office central de stupéfiant ale bɔra ka ɲɛnaminimafɛnw ale ni drogue ni fɛn kuntan wɛrɛ minnu bɛ yen ka olu jeni min bɛ taa se ka tɛmɛ fɔ tɔni 161 ma a jonina Jogare juin kalo tile 4 na san 2026 ni ɲɛnaminimafɛn minnu jenini filɛ nin ye tigɛ kɛra ninnu na ni san kalo 6 fɔlɔ kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko kabi OCS sigira sen kan ka se sisan ma u tuma deli ka tigɛ kɛ ni ɲɔgɔnna ɲɛnaminimafɛnw na ka sabu kɛ a caya ye o baara ninnu sera ka se sɔrɔ ala ni OCS ka bolofara min bɛ Bamakɔ ba kini boloyanfan ani a numan boloyanfan baarakɛlaw ale ni an ka pankuru jigiso cakɛla minnu bɛ yen n'o olu ɲɛsilen do ɲɛnaminimafɛn ninnu doni an ka jamana kɔnɔ ko olu bali olu ka bolodi ɲɔgɔnmaya sababu wala ko a valeur bɛ taa se fɔ sefa wari miliyari 10 ɲɔgɔnna caman ma. Ninnu de tun ye an ka bi kunnafoni sentelimaw ye an sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan ka lase aw ma ni wagati na Yandi TV sanfɛ an b'a fɔ aw ye ko aw k'an bɛn waati wɛrɛ kunnafoni sentelima wɛrɛw kɛnɛ kan.